Jamana an bɛ fo ka koɲuman ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'a lajɛ Daily Media sanfɛ an k'aw ma k'aw dan se dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan bi kibaruw kumabaw la an bɛna kuma Bankasi sigidala ka wulikajɔ dɔw kɛra sababu ye ni mɔgɔ caman seginna ka taa u ka dugu la a bɛ dugu 13 bɔɲɔgɔnko bɔ minnu seginna ka sababu kɛ sigikafɔ ye an bɛna kuma o kan sirakanbolibaw kunna kun y'a latigɛ ka baarajɔ min daminɛ kalo tile 20 tɛmɛnen u ye o bɔ a ma a kɛra ka da sababu min kɛ u bɛna dɔw ɲɛfɔ an ye lasiri wɛrɛw bɛna fara olu kan ni k'o k'aw tulo ka se bi dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan jamanaw an bɛ fɔ ko kura ko dan se an ka dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan Bankasi mara la i b'a ye k'a fɔ ko jamana cɛmancɛ la olu ye wulikajɔ dɔw kɛ sigida ɲɛmɔgɔw ni jatigɛwalekɛlaw kɔni ye kuma dɔw sabati mun kɛra sababu ye ni bɛn kɛra la dugu 13 bɔɲɔgɔnko 11 bɛ Bankasi komini na fila olu ye dɔgɔnɔdugu ye 11 ye filadugu ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen seginna u ka dugu la sisan u b'a la ka sɛnɛw kɛ k'u ka baaraw kɛ ko lafiya nana kosɛbɛ maire n'o ye ala ye gindo ye ale ye minnu fɔ an ye nin kumakanw na an k'olu lamɛn dɔgɔnɔw ni filaw ni siyatɔ an sigira ka kuma an ye bɛnkan sɔrɔ k'a fɔ bɛnma fɔlɔ an bɛ cogo min na bɛɛ ka segin ka na sigi a ka yɔrɔ la donc o de lafiya ka bon donc an sigira an bɛnn'a kan donc an bɛnnen kɔfɛ bi Bankasi komini ani Kani komini Dimali komini filadugu 13 o de seginna dɔgɔnɔdugu fana dugu damanama fana seginna ka taa u ka sigiyɔrɔ la donc vraiment a kɛra nisɔndiyaba ye parce que ɲinɛ y'a san 7 ou san 8 dɔw bɔra ka yɔrɔ la donc ni sigikafɔ résultat ɲuman kama bi bi na a dugu nu bɛɛ bi ka sigi a dugu tɛ yen mɔgɔ ma sigi dugu min na donc dugu 13 commune Kani commune dugu 2 b'a la Dimali commune dugu 1 b'a la a tɔ bɛɛ ye Bankasi commune dugu de ye ani dɔgɔnɔdugu fana dɔw bɛ yen minnu kun wulila olu fana sigira an ye san sɔrɔ bɛɛ bi k'a ka foro da donc vraiment a kɛra nisɔndiyaba de ye an fɛ yan nɔgɔyaba de donnen don vraiment bɛɛ nisɔndiyalen don bɛɛ lafiyalen don bi surɔ sanba de nana bɛɛ bi foro la bɛɛ bi k'a ka foro sɛnɛ cogo min ka d'a ye bɛɛ bi taa sugu la fɔlɔ sugu tali ka gɛlɛ ani yɔrɔ caman tali ka gɛlɛ bi Bankasi komini 12 bɛɛ i bi yɔrɔ ka di ye i bi taa sugu o sugu ka di ye i bi taa sugu jɔ i bi na problème foyi t'a la i b'i ka foro sɛnɛ cogo min ka di ye fila b'u ka foro sɛnɛ u b'u ka bagan kɛ dɔgɔnɔ fana b'u ka foro sɛnɛ cogo min ka d'u ye bagan b'u bolo u fana b'u ka bagan kɛ vraiment lafiyaba de nana bi nin sigikafɔ in vraiment a kɛra sababu ye lafiyaba de nana Bankasi cercle la ne kɔni ka faamuyali la sigikafɔ in vraiment a bɛ se ka kɛ Mali fan caman na gouvernement bi k'a seko kɛ donc ni gouvernement bi k'a seko kɛ an population dama fana an fana kan ka dɔ kɛ parce que n'i ye yɔrɔ caman lajɛ faamuyabaliyaba de bɛ yen donc ni mɔgɔw sigira ka kuma an ye ɲɔgɔn faamu a bɛ baara caman de nɔgɔya gouvernement ma donc ni a ye ɲɔgɔn faamu donc ni bɛɛ siginna a ka yɔrɔ la o bɛ baara caman de nɔgɔya gouvernement ma donc je crois que nin baara bɛ se ka kɛ Mali fan caman na donc mais minnu ma se ka baara kɛ vraiment an kɔni ta kɔni an y'a kɛ ala kɔni y'a kɛ a nɔgɔyara an bolo a ɲɛna an bolo fana vraiment an b'a ɲini mɔgɔ tɔw fɛ n'u bɛ se ka ɲɔgɔnna kɛ vraiment a bɛ se ka caman bɔ ni bɛnbaliya nin sirakantanbɔ ka lafasatɔ min bɛ wele ko sinakɔrɔ olu tun ye baraki ye k'a fɔ ko u bɛna baaraw jɔ an ka dugu siraba 3 kan n'o ye Bamako Kayi ani Bamako Kiɲeba fo ka taa se Bamako Kajala ma ka sababu kɛ ko siraw tiɲɛnen don kosɛbɛ o kɔni ye baarajɔ ye u bɔ a ma ka sababu kɛ ko baaraw daminɛna u ka lafasatɔ ɲɛmɔgɔ in ye Musa Bagayogo ye ale ye min fɔ a ye nin kuma kɔnɔ na an ka olu lamɛn ka taa dɔgɔkun tɛmɛlenw kɔnɔna na an tun ye baara ɲɔngiri kuma dɔ fɔ min kan ka bɛn kalo tile 20 ma donc o taabolo kan an ni an ka ministère sigira an kuma na fɛn fɛn da ka bɛ se ka don transport kuma na Mali nin kɔnɔna na an n'o bɛɛ sigira ka se ka hakili falen kɛ fo ka taa se entreprise minnu kan ka se ka baara nin waleya ayiwa an ye layidu yɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ ko u bɛ taa baara ninnu daminɛ ayiwa baara ninnu daminɛlen ma kɛ kuma ye ten fɛnɛ k'a to parce que an y'a yɔrɔw ye k'a fɔ ko baaraw daminɛna donc n bɛ laɲini min kɛ bi o y'a ye baara ɲɔgɔn min tun fɔra an fɛ ka bɛn ni kalo tile 20 ye an y'a wuli donc a wulilen pour que an ka se ka sigi ka kumaw lataa ɲɛ
transport kɔnɔna na minnu yɛrɛ cɛsirilen na bila a ko la kosɛbɛ n'o ye conseil malien de transporteur routier ye fo ka taa se CMC ma an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen b'u bɛɛ lajɛlen ye ka se acteur de transport bɛɛ lajɛlen ma donc n bɛ se ka min fɔ kuma na o ye nin ye. lafasatɔn wɛrɛ min ye INPS baarakɛlaw ka lafasatɔn sabanan ye ni CST mɔgɔw bɛ baara la n'o ye comité syndical CSTM de l'INPS o ɲɛmɔgɔsigi baaraw sabatira dɔgɔkun laban tɛmɛnen na tile 2 de kɛra a girinkajɔw la nka ɲɛmɔgɔ 2 olu de kanbɔlen kun don a nɔfɛ Samana Kanute ale sera ka danaya sɔrɔ n'o ye baarakɛlaw ka danaya ye baaraw kuncɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ a ye kumakan minnu kalifa na an k'olu lamɛn ni jaw la. An ka baara fanba a bɛna kɛ ka ɲɛsin ka baarakɛlaw la fasa u ka hakɛ kan u ka hakɛ ɲini k'a d'u ma sariya kɔnɔna la bin kana se ka k'u kan an ɲana an sigilen ɲɛna fɛn o fɛn bɛ yen n'an bɛ se k'a kɛ pour que baarakɛlaw k'u ka hakɛ sɔrɔ an bɛ tɛmɛ n'o sira ye k'a kɛ sigikafɔ sira fɛ a n'a cogoya bɛɛ fɛ mais an kɔni ka priorité ye mun ye n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ ka baarakɛlaw fɛ an b'a kɛ bɛn kɔnɔna la sigikafɔ sira fɛ jusqu'à ce que ka se ka u ka hakɛw ɲini k'a d'u ma. Tiɲɛ na gɛlɛya dɔɔni bɛ baarakɛlaw kan sisan a ka ca n tɛ se k'an da don a bɛɛ la k'a f'i ɲɛna mais gɛlɛya dɔɔni bɛ yen. Bon an bɛ se ka kumaba minnu bɛ se ka fɔ a la dɔɔni pour le moment baarakɛlaw dɔw bɛ yen sigiyɔrɔ t'u bolo u sigilen bɛ yɔrɔ minnu na u tɛ condition na u bɛ se ka baara kɛ cogoya min na o ye gɛlɛya fanba b'an kan ani fana dɔw bɛ yen olu sera k'u ka probatoire kɛ u ma se ka titularisation sɔrɔ halisa o yɛrɛ y'an ka gɛlɛya fanba ye fɔlɔ ni mɔgɔw ye danaya ta k'a d'i ma n b'a minɛ ni bolo fila ye ka minɛ ni ko bɛɛ parce que munna ni mɔgɔw ye danaya ta k'a d'i ma u y'i k'u ka jɔn ye i kɛr'u ka jɔn ye ça veut dire que i ta t'i yɛrɛ ye tuguni mun ka d'olu ye o de bɛ kɛ welekan min bɛ n bolo ka ɲɛsin n ka jamakulu ma u fo k'u waleɲuman dɔn depuis nin ko in daminɛna u si ma sigi u y'u tilenna baara la ka si baara la ne nɔfɛ ne ni n ka mɔgɔ bɛɛ nɔfɛ pour que an bɛ se ka bi don in bɛ se ka sɔrɔ cogo min na vraiment dan tɛ foli min na vraiment o de bɛ ne bolo ka ɲɛsin. A ka danga min bɛ wele ko premier secrétaire général u ye musolaka ye olu ye Jalo ale y'a jira k'a fɔ ko baara ninnu ma nɔgɔya fiyewu nka baarakɛlaw jɔlen tora walasa kalata ka se ka ko ɲɛnabɔ an k'a ka ɲɛfɔliw lamɛn lajɛ ni jaw la. Ne bɛ se ka min fɔ an ka nin kalata in a ma nɔgɔya dɛ kalata in a ko cayara an ma datuw bɔra an ma mais an y'a yira k'a fɔ k'an bɛ fɛ ka taa ni vote de ye et puis kalata in gɛlɛyara kojugu parce que tendance fila de tun bɛ yen anw ka tendance ani an ka cɛdenw yɛrɛ ka tendance mais an y'an jija fo kalata in ka kɛ vote kɔnɔna la walasa an ka se ka an ka lutte mener kalata in kɔnɔna la fɛnɛ degun caman kɛra an kan dɛ ne fa parce que mɔgɔw bɔra depuis ala den sɔgɔma siɲɛ fɔlɔ la ka na a reportera mais o bɛɛ la an ka tɔnsigidenw ma sɔn k'u tɛgɛ jigin u ko k'olu bɛ yan travailleurs de kama u ko k'olu bɛ yan pour que ka se ka syndicalisme de revendiquer u ko k'olu bɛ yan pour que ka se ka travailleurs ka droit de revendiquer mɔgɔw bɔra depuis sɔgɔma ka n'u jɔ ka na vote kɛ fo 17 heures u ma sɛgɛn u ma ɲina an bɛ bɔ k'u fo o kɔnɔna la n'i ko ko syndicat il faut d'abord fɔlɔ ko défendre les intérêts moraux et matériels du travail n'i ko ko syndicat il faut ko défendre les intérêts des travailleurs an ka baara fanba bɛ na waleya ni min ye o de ye ka mɔgɔw wele fɔlɔ u ka taa baara kɛ ko ɲuman n'o bɔra yen défi minnu bɛ yen nɔ n'an kan k'olu relever a ka ca an ka boîte kɔnɔ dɛ kun fɔlɔ o y'an ka plan de carrière an kan k'an da t'o la filanan an ka mɔgɔ dɔw bɛ olu ma titulariser an kan k'an da t'u la sabanan condition de travail min bɛ INPS kɔnɔ an kan k'an da t'u la mais ni ala sɔnna ma ni ala na kira jɛra n'a ye ne b'a dɔn an tɛ fɔ an ka direction jigi kɔrɔ u ko k'u bɛna u bɛɛ lajɛlen bila sen kan. lafasatɔn min bɛ INPS baarakɛlaw tɔgɔ la a bɛ lafasatɔn ka fara ɲɔgɔn kuluba min kɔnɔ n'o ye central syndical ye o ye CSTM ye ɲɛmɔgɔba Amadu Namiɲɔ Gindo ale ye ladilikan dɔw di u ma minnu b'a to u ka baara in bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na. Bon, ladilikan min bɛ yen c'est que an ye min assisté kabini kunun vote de kɛra
mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 100 ani 47 olu de déplacera ka na CSM na yan nɔ a bɛɛ ye CSM mɔgɔ ye ka vote kɛ ka sugandili kɛ mɔgɔ 2 la ala y'a kɛ Sambala communauté o de gagnera a kɛra secrétaire général ye bureau fana sigira mais o tɛ k'a fɔ a ye secrétaire général uniquement a mɔgɔ minnu y'a élu ni ye non mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 100 ani 40 a ye ninnu bɛɛ de ka secrétaire général ye u bɛɛ de ye kelen ye u bɛɛ bɛ syndicat kelen na u bɛɛ bɛ service kelen de la dɔnnu fana kana fɔ an perdira non an t'a la o tɛ syndicat kuma ye u bɛɛ de bɛ CSM na u ka bolo di ɲɔgɔn ma u ka baara kɛ hakili la o de bɛna kɛ u ka syndicat ni a bɛ yiriwa a bɛ fanga sɔrɔ an kɔni b'o de mɛna se k'o bɛɛ ye Bamakɔ mairie la i b'a ye k'a fɔ ko musow ye bɔli dɔw kɛ o don ni ka u ka kunnafoniya yɔrɔw bɛɛ lajɛlen fura ka ɲamaw cɛ ni ka yɔrɔw lasaniya mairie ɲɛmɔgɔya bɛ mɔgɔ minnu bolo n'o ye Martin Dabu ye ale y'a jira k'a fɔ nin hakilina ɲumanba ye an ka siraw lajɛ nin jaw la. Non, sɔgɔmada na an nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka mairie musow bɛɛ fo ka cɛsiri la ka jijali la vraiment bɛn filɛ tɔgɔ la an b'u fo mairie baarakɛlaw bɛɛ tɔgɔ la an b'u fo an b'a dɔn nin baara ye san o san u b'a kɛ ka ɲɛsin u ka seli de ma ani ɲina fana u ye baara kɛ sɔgɔmada na bɛɛ bɔra ka bolo di ɲɔgɔn ma ka mairie kuru nettoyer aw yɛrɛ ɲɛ bɛ kuru jɛlen na donc an b'o fo o baara kosɔn ani ka fu ɲɛna ko bɛɛ baara mun na a diyara an ye kosɛbɛ ɲɔgɔn fɛ de ɲɛmɔgɔ ye danaya mun da kan an muso o danaya kɛ ka fa donc an jigi b'u kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ baara mun na pour que o baara ka se ka kɛ ka Bamakɔ population nisɔndiya ani ka an ka ɲɛmɔgɔw nisɔndiya an jigi b'u kan ani an bɛ ala deli ala mun ye ɲinan san seli yira an na a ka san wɛrɛ seli fana yira an na a keliyali d'aw ma aw ka laɲini ye fɛn o fɛn ye ni ala sago don ala ka o di an ka mairie musow ma. Jamana de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaru la an bɛ aw fo aw ka dɔn don timinandiya la ko ala ka waati wɛrɛ yira an na.